Balma Anyakuma, très urgent. Balimao, billet samedi 30 mai 2026. Malion, bifiro toko de ko film terminé. Allahu Akbar. Ubora, ou ya bla réseaux sociaux ka ko général Famouke. Ko Famouke, na photo fleni. Ko Famouke, ko a formi que la ko Famouke minana kote tien. Famouke bubulu alishini. Nese ku tungara de ko Famouke minelembe Assimi Goïta nunu bulu abe abu bulu yeno ne de da fo mbe bi fana dati fo ka daka munu ko tieta la ay Famouke la bo anga yifolo ka che ka siliga ga demba ko be bu joro lembe trosu be ka taka chengina ba jo marmana kana mo ma bulu kan taka la madia atunga don yele ko mena révélation do fana fo nyina to ko ni bi ja mutaka tani général Sadio kumbe nyon kalama yani Sadio Gassa Malien ko be dugu kono ja mutaka mine ko chama bala Malien bi vidéo mena révélation do kawyebi ouye général Famouke midali muke Malien ouye question flamme posa ko metla ko question flafana ou bana ay tremblement de terre bo SE la bi Malien me mu fo nyana ne segu tugara ne mada ko la be siga ndo ala mba ese ka munu don ima murubo ko tala magringa confirmation di ngongo akeni abeta ima murubo ko tala magringa confirmation baba di tento mais Famouke aminena awa mabla flode Famouke mabla de awa bubulu alibi sari ka fo ku ya bla ku sara mo ya ku mabla mabla de Famouke mabla abiseka abulo ko nete ngone Famouke dodi nete kuma do fo de kata mo do ka vibla danger de la ben corona che Famouke bubulu ne do fo ya nabi fono abla shinde ou ken be fe kabla fana o be fe kabla ferem fana mo fo mutakatal minana kumina mutakatal menace de mort mi kara mutakatal muso fana Malien bi vidéo to ko film terminé anga dam ni Famouke tay tukuni ambe Famouke ta fo ko laba ou ye Famouke mine Malien général Famouke abe ubulu alibi ou mabla Famouke seli ku bulu segu tungara da fo men teke korota cheta mali kono mu bajigi nyen kale korane la Famouke kumbu Famouke abu bulo ambe oro na kobi fonu ya bla 600 de uye communiquer bla wakati Famouke kumbu bulu umabla na Famouke bla ne bakala ma ngone Famouke dodi ndema wara do Famouke kadi hali Famouke bla ne ba don 600 men to kun fa onyana me danuma o kelenye deuxièmement ne Famouke akan sangam pantano fo quoi ne o fo dro bena Famouke sege donc même fa a ben ala na krate Famouke mabla abu bulu de o ye Famouke mene o kele ga Famouke mene sisan ou kumbe fe kan galon ndoro Famouke la o ye question fo lon posa ko ataki do kera Famouke ka bataillon mu kumba bulu bataillon yere to yere borango yere ko mu yere c'est Famouke kumbe ka bataillon mu gérer o bataillon mo attaquer de kera o mo chama fakara donc parce que ni ibe fe ki ya wulu kunchi ben galon no la o Famouke jalage no orodi ko pourquoi ko kera o question folo question flana ko lube ka enquête kede ko enquête ma bale Famouke ma bla ko enquête be senalibi donc o yae o klatunu ga deuxième temps fo ko événement mun kera Sadio Camara ka fakalla o yae se ka Famouke yininga wula ko olu ka enquête ya ko Famouke no do bula c'est ko Famouke de Sadio Camara ay don lo beta fo ko Sadio Camara ba ere afaka si ba nunu panigi men na ka bo aklima ayete mutakatal denga minela est-ce que uya fana komina mutakatal de minela awu ka video mani kelembole mutakatal de minela flene Assimi Goïta nunu bulu mutakatal wolo de minela est-ce que ka video mani kelen ya fo kun jumet la mutakatal denga minela awane ba don uta don men ne ba don ningo menda do mutakatal denga kote la mbe do Sadio ka famille gashi la mbo mpa woro kuna ay Sadio ba garder ganyade Sadio muso ni fen fen asoro ma mo wala ma be ni fen osoro ma le ko to Assimi de donde si ça Famouke tala ou yo question fla poser sur Famouke ku Famouke qui n'a rien à voir avec ça donc avocat do ni Famouke ku nganga nyogonye o mason ko enquête ma ba Malien on te ka kuma kun fe o ouais, ils n'ont même pas honte de mentir quoi. Quand tu as douga vidéo nous ma bla fambe ko Famouke ma mene ko fake news du. Ni fake news du aya boangai.
ne Sékou Toungara da fo a ben korane te famuge bubulu. C'est faux. A famuge bubulu. Ngo famuge ne yera di. Abulu ka foka man kun fe. Malla mogo donné mi jogo na tugo do la kuyi. Jaja ne ni famuge ka surune ra to do. Ne nteka da. Famuge ko kuma kana ni mogo me fe ka famuge ko information soro na ne euro. A kisha ben ne Sékou Toungara di bulu. Ne te fe ka kuma ka mogo do churu. Ora to ne be ka magu. Ne be ka kuma golongolon di. Famuge bubulu. Famuge mabla de. Ko enquête be sina. Uya be ka mogo ka attention de jati mine sanno. Parce que uya famuge est très populaire. Famuge kadi mogo yi. To sarana. Ou me fait ngalo ndora la ko ale de sado faka uya sado ka mogo yere famuge awa abedi to ka mu fakara abedi uya tia mu faka katiko abedi somo a préparé plainte la nous contrôle ali sankeme a plainte du contrôle la sado kamara kono fo nyogon ku ye mogo mi aka jira ka fana baboli ko fo ku abedi di uya abedi faka parce que ba don kogo kumbe ka abedi ba kalama nous na sa unyate da kiraka metra sado kamara ni mena mu fara fana au dabali bena bambi Sadio Kamara ni mutagatal kuma nyogon kalama indirectement yani Sadio Kamara kasa mali o mena révélation ba do ke bide yani Sadio Kamara anye famuge ta anyo dakrefe famuge keni fake news tere famuge bubulu deuxième information Sadio Kamara ani mutagatal kuma nyogon kalama nema sangara nununga kula Sadio Kamara ka Sadio Kamara faga yere ne ma nga ko ro do bala o côté do bala ma fo nga be o de parce que u ka ko ka cha nyon goro donc maintenant si ça ne ma sagara nunu nga kurita u baro en galone do Abbas Dambélé bora Sadio Kamara fi ballon d'enfleur doro u ye tega daka donc maintenant qu'est-ce qui s'est passé Moutoura tal dire ka avocat ka Abbas nunu défend Sadio Kamara ka cercle simbala maka tien de fo nyana bi Sadio Kamara a deme ke indirectement Sadio Kamara mo chama de indirectement nete mo to ko fo de gara a beni korane che Sadio Kamara mo chama de indirectement tari la fo fana ma fo ko Sadio Kamara takara docteur Choguel ko kala maiga demuso ka konyola ama fo katara o tien de fana o kera yaro mo bolé de kari fo fana o fo Sadio Kamara ngalinge kay mo nyuma ni du uyes Sadio Kamara yede ka éliminer di parce que nyaba la uni Sadio Kamara ta sara kelingi donc furambe doro ka éliminer doro ni Sadio Kamara ni be Sadio mo wega mo ko chama to ko che oni Sadio Kamara kun kadi parce que Sadio Kamara ba don galo du maka tien blé de fana e ma mo ko te Sadio Kamara ma Sadio Kamara ni mutaka kun kadi c'est la pire vérité ka mutaka yere ka Abbas ni défend et puis Sadio Kamara ka relation là tout ni mutaka ni Abbas ni nema mutaka no lu ye nyogo nye ka kuma ko kera chogo amina nema sagara général Abbas Dambélé ou ya befo ko kera chogo mu ou ya befo mutaka taliana o ga soro mutaka tali ou pousser ou sorango jugu koko yaro ku ya bla wakati dola ko nema sagara nunu bise ko avocat wi akli bo wakati ndade o kera ma Sadio Kamara fakara donc mbega kuma mu faana ou te suno biu ou ga enjika o te nyorodo mais kuma nyesele me munu wabi u te suno shuina abado ko Sékou Toungara ka radar forli nunu a benala che Sadio Kamara ka ser fengadi relation da tout mutaka tali kera nga avocat ou défend mutaka tali taranu e nyogoni mutaka tali nu kele nga nyogoni u jatigera muribo kone Assimi Goïta wole ko do kera ka aere ko do ke kanyerer ke ko mutaka tali ni Abbas ni nyogoni ko mutaka tali ne masagara nyogoni metra sanno u ye chantage de damne mutaka tali la sa kuma ina mede mutaka balolendu Assimi Goïta balolendu u ye chantage de mutaka la u ye décision ta ko mutaka musota otage la pour que mutaka ka dossier Abbas nunu ka dossier bla ani politicien nunu ka dossier nunu mutaka kumbe ku pousser mutaka kumbe ka ou c'est dire mutaka kumbe ka tchorwani kere de kula kayira djebela ou te ka sharia batu parce que vagabond du mutaka yo commencera ko lu yira li munu ke halu koko dossier tunna ubulu mutaka wo fana publier o be utoro u nyabala o te tienka ou ben galonka bon mutaka be ka ou kele kasoro mutaka ku kele kasoro bazooka te kasoro marfate donc parce que kongoloto là ils sont bêtes donc il est forcé de utiliser 600 ou comme na mutaka tal muso de folomine mutaka muso tara
Sénégal. Masao. Moutaka muso mungabe Sénégal avec kalo flo be kalo julbo. Moutaka ya renseignement dira moutaka tal makaka muso labo, moutaka ya muso labo. Ou vraiment non che mo do e moutaka informé ou. Comme moutaka ni muso labo ko asimi ni muribo ko ne beti muso ta otajila. Moutaka ya muso labo, moutaka ka beto kal na lebe saka bu defa. Moutaka torati. Moutaka ni abase nyoye ani ne ma nyoye. Ubo dossier kalama. Moutaka ni Sadio fana be nyogon kalama. Sadio Kamara kelengeli, moutaka na be nyogon kalama. Donc maintenant ça, Sadio Salé, ima moutaka kumbeya. Moutaka est aimé par la famille de Sadio. Avec la moutaka la boko moutaka Sadio faka. Eh wululu jakuma do fana darol la quoi. Eh bassa. Negelala. Et puis katla kotuku ou yereka agent na bokwa. E ba ne be ka kuma léger. E ba ne be galon tege toro. I paniquer les be na be kuma léger. Ne be ka foni léger de parce que ne ba ne be ka mfo tien de do. Wallahi billahi me ka tien de fana. Ima me ka yele kuma la. Ça de nyabu la quoi. Ça de nye kulushi de bol ou nye kulushi de sama ka bula aka tege mene ou on te fa ka woro to ko fo quoi. A peine ala na gratie. Mfle ku kobo fien de la temps. Billahi ou te chino china. Ne bora ni information mi ni mene de bulugo nta mo shibulu aita radar ta kala jedoro abet la ka kuma tien ni ma muntaka e au courant muntaka denga mine na kunjumena muno ka fido manu maboko muntaka denga mine na kunjumena uye muntaka denga mine uya mine ni sharia jume ahe munde kula nu ya mine ayu ngininga muntaka ka famille Sadio Kamara ka sayala au dossier Sadio Kamara ba kumbe fe ko dossier ta ka di muntaka di ma ayi kuma ina mede malien Sadio Kamara ba o kumbe fe ka Sadio ka dossier ta ka di muntaka di ma u boro de kalama en même temps muntaka ni abasi ni nyogoni u ye muntaka ka téléphone yɛrɛ la jɛtɔrɔ fa donu la mais n tɛ fɛ k'olu sɛgɛrɛw bɛɛ fɔ quoi u ye muntaka ka téléphone na jɛtɔrɔ fa bilen donu la k'u ka muntaka détruire yɛrɛ de u panique kojugu u bolila ka taga u yɛrɛ ka agent dɔ ta n'o ye capitaine Seba Jara ye o yɛrɛ olu yɛrɛ ka mɔgɔ de k'o ta o paralen ba sa o fo bɛ biri o fana o bɛ ka kuma kɛ o 40 millions ta k'o d'o ma ko ka galon tigɛ o fana galon tigɛ dɔw dar'o la ainsi ka den dɔw dar'o la bɛɛ ala na kɛra dɔw bɛ hali wulu cerveau ka fisa dɔw ta ye ne ye sigi kala jɔ ne yɛlɛla de quoi a taa a don ne y'a vidéo kɛ ne tun bɛ yɛlɛ de la Seba y'u ka agent de donc u ja tigɛlen de don muntaka tal denkɛ fana minɛ kun ye mun ye parce que o fana il est au courant de beaucoup de choses u tila ka bɔ de fana kalama u ye muntaka muso ka téléphone minɛ u ye jɔn de ka appel sɔrɔ muntaka muso ka téléphone kɔnɔ n t'o tigi tɔgɔ fɔ fa donu la u sirannen bɛ u t'a dɔn u b'a kɛ cogo min u bɛ yɔrɔ min na bi bilahi talahi u ye muntaka ka dossier u ye Seba labɔ muntaka ka dossier la hali sini u dɛsɛlen bɛ ka u t'a dɔn bɛ na mun fɔ maliyɛnw ɲɛna muntaka ka ko la n'a ka sɔrɔ muntaka kun ye tiɲɛni kɛ bilahi a tɛ semaine fila k'u bolo n'u ma bɔ ni dossier wɛrɛw ye u bɔra ni galon kelen min ye bɛɛ ko purr mrrr u dan n'o galoni ma u siranna u paniquera u jatigɛ kojugu taara muntaka denkɛ fana minɛ tuguni parce que téléphone mana lajɛ u y'a dɔn téléphone de kɔnɔna la ko ja ko muntaka ni Sadio Kamara ka famille gɛrɛlen bɛ ɲɔgɔn na olu b'a dɔn olu de ye Asim Bara ale de ye Sadio Kamara faga u paniqué kojugu fana u taara Famougué fana minɛ tuguni ko irimaire u bɛ mɔgɔ dɔ de bila ka Famougué kɔlɔsi kumaninw na ni Famougué bɛ baroni kɛ dɔrɔn u bɛ mɔgɔ dɔ bila ka baroni ko fɛ Mali sɔrɔsiw y'a kɔlɔsi dɛ ni sɔrɔsiw dɔw tora ka wuli dɔrɔn ka Asimi kɔrɔfɔ n'a ma kɔlɔsi u b'a enregistrer ka taa d'u ma u b'o tɛgɛ nigini de kɛla kangɔnaw la quoi n'a b'a Asimi kɔrɔfɔ an nadalen tɛ mɔgɔ la kana kuma sinon u b'a enregistrer dɛ u b'o koko de kɛ a dɛsɛlen bɛ ka taga terreau gɛn ka bɔ Kidal a bɛ bombardement de la quoi e bolo ko bombardement de b'a to i bɛ Kidal minɛ i bɛ taa kɛlɛ de kɛ koyi a b'o bloc ninnu la sisan nɔ donc a sɔrɔsi ɲɔgɔn a bɛ k'olu détruire maliyɛnw ala sago aw sago ko n bɛ dogo la o de fɔlen et puis ne ma kuma la tilen parce que ni ko n bɛ kuma ta k'a ɲɛfɔ k'a bɛɛ fɔ walahi u bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ minɛ tuguni Mali la u b'a dɔn ne b'a dɔn mun don ne tora ka kuma cogo dɔ dɔrɔn walahi u bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ minɛ tuguni bon o gasinin kosɔn ne bɛ makun ne ye mun fɔ a ye Sadio Kamara ni ko ye Sadio Kamara ba sɔrɔ dɔrɔn Asimi de don ni ko ye muntaka tal muso sɔrɔ Asimi de don n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an na u tilara ka bɔ a kalama de ja relation bɛ muntaka ka famille ani Sadio Kamara fana ka famille ja relation b'olu fana ɲɔgɔn cɛ Asimi Goita ninnu bɔr'o bɛɛ de kalama fa de don olu filɛ u la
Oui, Abedi to ka mun faga Abedi kuye Abedi abeni ala chaw bagara Abedi madi no ne yelela ndosa ne Abedi sali no doro ne kashira di mais nyela woro mina ugo ko Abedi di sado faga e bi do darula alni asimi alni ne di asimi ma bi ala kana kede na asimi go kone ni bina jarabe baroke abel ala chemalen do be dala ni asimi go tay ni ne kasimi bolo bi na asimi go segu tungara ni bina jarabe baroke ka prevu bubulu ni do ma dara ka fotu nyamogodi pa do be hali wulu be réfléchir ka teme ma do ka c'est pour cela ay dew éduquer ay kalan te école droit mali tieni gala munu ye école karanke de kalan ye munye ka jengini ka don quoi wallahi nye sigi banka nye master soro nye doctorat soro fu goto no do bebe ne bologoyi mais mogo manjugu ka mogo confin de manjugu ka bogo kalani do bo on appelle des intello analphabètes ay ko nyeyini ka don adamadiya tabulu nkanga ni be ko don tikele ngede soro ni kalano ne mogo kalani do usite réseau ka mun kalale menni ne ka diplôme bu beta ça fait ne wu chama fana kala uka métier de ne koy mais ne mun fo ana bi ay sebe binge mfle ka film documentaire de fo yana bi abena la che nye fefe fo bi nyi korona che mangalon te ka wi aya seba gada aga na video effacer de donc avec la ga ni video fana e repost dinema Sadio Camara afaka kundo fana ni na men ni épisode da alaka akili nyuma dama ne de seku tungara fo yani ngabo video la général Famougué Camara ou be fe ka bla ou jati kelendo mais pour le moment on m'a bla fola abisa ko ba bla bi parce que sera nendu Famougué milale manga misanu commencer ka ke caserne ngono ngunu ngan nchara dro commencer ka sara video be ka bo famba ou jati kelendo ou be fe ka la jedi nu ya bala mo ma réagir to ko be galon te ka ndora la kale de Sadio faka parce que bo de kilaw alaka akili nyuma dama donc ka fo ni seku tungara da fo ngena à tête haute Famougué Aboubulu abisa ko ba blabide ou be chini je ne sais pas mais on m'a bladé amata seliga ka demba la fana amata front fana de ayi agumbe abe essayer de la enquête fana be sina ala sago au sago akambe